du kɔnɔ mara n bɛ se k'a fɔ yɛrɛ ale jɔdaba de bɛ hadamaden yɛrɛ ka ɲɛnamaya ka den ka ɲɛnamaya la parce que ni i y'a jateminɛ n'i ko du bɛ komi kabila du bɛ komi société yɛrɛ de façon générale n bɛ se k'a fɔ du yɛrɛ bɛ komi jamana ni den ka lamɔ ma ɲa du kɔnɔ a bɛ kɔlɔlɔba de s'a ma ka ɲɛnamaya kɔnɔ donc a bɛ komi ale de bɛ den jugu don fɔlɔ ka ɲɛnamaya yira la parce que a ka hakɛ to den bɛɛ bɛ du dɔ de kɔnɔ donc o du kɔnɔ n'i yɛrɛ y'a mɛn ko lamɔ du kɔnɔ o tɛ fɛn wɛrɛ lamɔ du kɔnɔ o yɛrɛ de bɛ den kɛ maa ye a bɛ n'a fɔ ka adamadenya yɛrɛ siraw don a kɔrɔ fɔlɔ ka adamadenya yɛrɛ sira don a kɔrɔ parce que n'i ye faamuyali kɛ adamaden bɛ bange tuma min na i ni bagan bɛɛ kelen i ni bagan foyi tɛ ni bagan cɛ i baganama de bɛ wolo n'i tora tentɔ ka mɔ k'a sɔrɔ mɔgɔ ma fɛn f'i ɲɛna mɔgɔ ma sira don i kɔrɔ e kɔni bɛ kɛ maa ye maa min ni baganw tɛ jɛ ɲɔgɔn na kosɛbɛ ça veut dire hadamadenya taabolo dɔw bɛ i b'olu jɛ kosɛbɛ